Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛ bi kunnafoni la situma be bi juma ye lahɔrɔma donba do bi ye juma ye bato kɛ do juma ye bato fɛn bɛ kan fɛ a bɛ yeli minɛ ba masaramani ala kan ka bato kɛlɛ bɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ natara san kalo 11 na novembre kalo do bi o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo bɛ n'o lasere fɔlɔ ye bi o tile 28 ye jate la san kalo 4 na do yira san 1446 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ kunungo o tun ye alamisa ye o kunna sugu ye kunna filɛ Bogorɛ kɛrɛfɛ Bogorɛ marabolo kɔnɔ na kunungo wulikɛjɔ kɛba dɔ ye marifatigiw ye u donna sugu kɔnɔ na ka taa wɛlakɛ dɔ bɛ yen ka taale bonɛ nin na ni ka sɔrɔ k'u kɔ don k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la bi ka dɔ k'a fɔ novembre kalo tile fɔlɔ ye o bɛ bɛn diɲɛtigɛla de kɔnɔ na sifinakaw tɔgɔla don kɛrɛnli ma laada jumɛn de bɛ ka sigi o bilalen bɛ magama jumɛn de kɔnɔ na o k'o bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na kalanta sigi kɛlen bɛ k'o kɔnɔ nɛnɛ nata in k'a tɛna bɔ a ma ni ala sɔnna ma waati min fɔra ko kala bɛna taga bɛn ni nɛnɛ nata in ye o k'o bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la fara ɲɔgɔn dɔ ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye o la sabatira CNT fɛ miliyɔn 30 kɔ k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin ji ye kasara se maaw ani kasoladenw ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin olu ma o k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ fara lasabalakɛ na denkɛ Abilaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ Masina marabolo kɔnɔ na k'a ladɔn k'a fɔ Bogorɛ o bɛ Masina marabolo kɔnɔ na kunungo ale kɛrɛfɛ ji dɔrɔn de b'a ni dugu min jɛ n'o ye kunna ye o sugu ye alamisa ye kunungo ka maaw to sugu la marifatigiw de nana kunnafoni na ko denmisɛnnin jini 2 marifaw b'u bolo kungokɔnɔmaw de don u tɔw ni motow bɛlɛnnen bɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka taama ka na fo sugu da la kamalennin 2 u donna sugu kɔnɔ na min a b'a la ka wɛkɛ dɔ bɛ yen ka sin ale ka yɔrɔ ma ka na ko buwadingɛda fanfɛlaw la u sin ale ka yɔrɔ ma dama ka taa marifa da o wɛkɛ in na ten k'u bɛna marifa ci a la wɛkɛ in n'a ba o bɛ feereli ka kɛrɛfɛ o kɛra dama wɛkɛ ba kina ka sɛri ka be ten a ɲɛ b'a la ko marifa bɛna ci a den la k'a den bonya nin na k'u to la sɔn'u ka marifa ci maa 2 in na ko kelen dɔ ka telefɔni kɔni o sonina o ye telefɔni da tulo kɔrɔ dama k'a fɔ dɔ ye k'a ka jɔ ta a na kɛ minnu bɛ yen ni k'u jateminɛ kɔfɛ olu y'a f'u ye k'u bɛna wɛkɛ min fɔ ko wɛkɛ tɛ o kɔni kɛra so u ka sɔrɔ ka wɛkɛ to yen ka sɔrɔ k'u kɔtɔrɔmabɔ dɔɔni olu k'u kɔtɔrɔmabɔ la maaw kɔni kamana gwana k'u to la u ye min yɛrɛ ni k'ale fa tɔgɔ ye ko Baba Fofana wɛlaka don ale kɔni de sina ka bɔ ten mɔgɔw cɛla ka na ko a na mɛ sogo san wɛkɛ fɛ ale bɛna sogo san waati min na o y'a sɔrɔ wɛkɛ yɛrɛ kɔni n'alo taara ka ban o ka kalanden n'i y'a sɔrɔ o ka paranti o bɛ ka sogo tigɛ waati min na ka sogo d'ale ma ale kɔni y'a yira k'a b'i kɔ don nama o yɔrɔnin bɛlɛlen la o y'a ye jaw b'ale yɛrɛ de kɔ ale kɔni o yɔrɔnin bɛ o sin ale ma ne ka sɔrɔ ka marifaw da don ale la ka se k'a fa sugu yɛrɛ kɔnɔ na jama k'i bɛ girin u tilala k'a fɔ maaw ye ko maaw ka to u ka sugujɔ kɔnɔ na olu na kun ye nin min ko ye k'olu y'o kɛ wa olu b'u kɔsegi fana sugu kɔni girinnaw la o kɛra waati min na kunnafoni carila ka ɲɛsin an ka lakanabaaw ma olu ni dozolakaw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka segin ka na o y'a sɔrɔ maa ninnu kɔni u taara nka kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye maa caman ka fɔ la ko n'i y'a jateminɛ maa min falen filɛ ko dozo tɛ wa ka fɔ k'a bɛ dozoyala o tɛ nka kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye dugu minnu bɛ yen n'olu ma sɔn ka don walajugu kɛbaaw ka hukumu kɔnɔna na k'a fɔ k'u tɛ far'u kan o dugu a kɛlen bɛ n'u y'a cɛ o cɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'u ɲɛsin ma k'o ye wulikɛjɔ in kunba de ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye wɛlaka don nka a yɛrɛ ka baara tun ye bagan baara u y'a fɔ cogo min na ka taa bonya nin na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ k'u ka dugu olu kunkoloma wɛlakaw ma sɔn ka don u ka donda fɛ k'o ye waleyantigiw ye k'o y'a kunba de ye an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ an ka jamana kɔnɔ na fu bɛ se ka suru ka waleyaw d'an na cogo min na o se masaramani ye yarabi ala ka an ka jamana bila waleyajugu kɛbaaw kalo dibi la jamana in kolosuma kɔrɔ ni tilebeba ni kaɲaka yarabi ala ka sabati an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye diɲɛ seginani kɔnɔ na sifinakaw tɔgɔla don o ye bi ye ka kɔnw ɲɛ o laadaw bɛna tile cogo jumɛn la ɲinɛnta in u y'a bila makan jumɛn de kɔnɔ na sifinakaw yɛrɛ kan ka kɛ jumɛn de sifinakaw kan ka mun ni mun de kɛ anw ka jamana kɔnɔ na a laada sigira sifinakaw ka minisiriso ale ye o baaraw sigi sen kan ka ban a bɛna bila bɛn ni kelen ɲani wulikɛjɔ la sifinakaw jɔyɔrɔ kama o baara min bɛna sigi sen kan sifinakaw ka minisiri ye Kassim Ibrahim Fɔnba ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn k'a yira k'u jɔyɔrɔ jamana jɔli la
u jɔyɔrɔ ka bon wa u k'a dɔn ko jɔli la Mali kura sira fɛ u kan k'u jɔyɔrɔ fa. Ekɔlisow bɛna dayɛlɛ, universitéw, an ka ekɔlisow, mɛdɛrɛsaw, diinɛ ekɔliw, k'a f'u ye ko jamana dalen don u la walasa n'olu ekɔlisow dayɛlɛ la u ka se k'u cɛsiri kalan na parce que dɔnniya in u bɛna u nafa a bɛna jamana fɛnɛ nafa. An ka jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ ka fanga sigilen don chifu de kan kan. Donc u kɔnɔna la a ɲininen don chifu fɛ u k'a dɔn k'u jɔyɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o ye jɔyɔrɔba de. Donc u k'a dɔn ko jamana jɔli fɛnɛ la hali ni waatiw bɛ se ka gɛlɛya u kan k'u jɔyɔrɔ fa walasa k'a layɛ u bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min na waatiw ka se ka nɔgɔya. Baara dɔw bɛ an ka jamana y'o baara kɛ u ye mun wele ko agenda 2063 o kɔnɔna la baara caman bɛ yen minnu sɛbɛnnen don a kɔnɔ minnu ɲɛsinnen don fɛnɛ an ka confédération des états du Sahel ma. O baara in hukumu kɔnɔ place ba de dilen don sifuw ma farafina sifuw ma k'a fɔ k'u kan k'u jɔyɔrɔ fa walasa u ka se k'u ka jamanaw dɛmɛ. Président de la transition ka baara taabolo la a ye fɛn dɔw boloda walasa an ka département ka se k'olu baaraw kɛ. Programme wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o ye programme ye minnu bɛ sifuw fara ɲɔgɔn kan walasa sɔrɔ sira fɛ dɔnniya sira fɛ o fɛnɛ programme bɛ yen nɔ u b'a wele ko programme PIAGM. An ka volontaires ka programme dɔ don o programme fɛnɛ bɛ na lancer. O hukumu fɛnɛ kɔnɔna la programme wɛrɛ bɛ yen an bɛ na sifu 200 olu bɛna ta Mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna la an ka département an ko an bɛna sifi 500 an bɛn'o ɲini k'o bila k'an bolola dɛmɛ n'an ka matchw bɛ yen national ou bien international u ka se k'a layɛ u bɛ se ka an dɛmɛ an ka baara la cogo min na. Ni tun ye sifinnakaw ka ministre ye ani farikolo ɲɛnajɛ ni fasoden ɲɛmaya ministre ye Kasim Ibrahim Fɔnba kuma tɛ dɔ dɛ wulikajɔ minnu b'u fɛ senna bi ka se ka wulikajɔw kɛ ni ka ɲɛsin sifinya yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ɲɛta ye ka ɲɛsin jamana ma n'o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala k'a tila o ni k'olu yakubaya. N'an bɔra ye jɛkulu bɛ wele ko Amata n'o ye Mali ɲɛta ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ u bɛ Kati mara ka se ka wulikajɔw kɛ yɔrɔ ni yɔrɔ u seginna ka na lajɛrɛ baro ni kɛnɛw ka Bamakɔ o lajɛrɛ tɛ dɔ de dɛ ko malidenw sango sifinnakaw ni musolakaw bɛ se ka fara lakarabaw ka cogo min na o baaraw bɔra ka k'u fɛ o senfɛ min ye kulu ɲɛmaa ye Alu Badara Sangare fara ɲɔgɔn k'u kun ye fɛn jumɛn ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan bi ka lajɛ kɛ ka Bamakɔkaw fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ district bɛɛ lajɛlen cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba kɛrɛnkɛrɛnya la denmisɛnninw ani muso olu bilalen don ɲɛfɛ a kɛnɛ in kɔnɔna na sigiyafo in bɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na pour que k'an ka dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka tenitigiw ma u bɛ kɛlɛ min na bi n'o ye banbagaciw kɛlɛ ye u b'a fɔ tubabukan terrorisme kɛlɛ i b'a dɔn min kɛra Bamakɔ n'a kɛra école de police école de gendarmerie la banbagaciw ninnu u tɛmɛna mɔgɔw de la mɔgɔ dɔw don u tɛmɛtɔ ye u ma kuma u kan ka kuma u kan ka kunnafoni di jɔn o de laɲini yɛrɛ yɛrɛ an ka laɲini ye min ye population i ye mɔgɔ yeleke dɔ ye i sigalen don mɔgɔ dɔ la a taabolo min diya i ka kunnafoni lase an ka tenitigiw ma u kan ka se ka discussion ta o discussion t'a la mais an ka ɲini population bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ si kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye i kana bisigi k'a fɔ nin ye nin siya ye i kana bisigi parce que nin fini b'a la i kana bisigi parce que ko a farisogo bɛ tan cogo la mais n'i kɔni sigara la i bɛ se ka tenitigiw kɔni kunnafoni cogo min na pour ka information d'u ma olu de bɛ enquête kɛ olu de b'a lajɛ ni banbagaci don ni banbagaci tɛ o de y'an ka laɲini yɛrɛ an sigara mɔgɔ mɔgɔ la an k'o kɛ. Ni tun ye Alu Badara Sangare ni tun ye ale kan ye Amata ɲɛma u y'a fɔ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka lakanabaw ka baara kɛcogo ma Ala k'a tila ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na kalanta a bɔra dɔgɔkɔrɔ octobre kalo tile fɔlɔ min n'o bɔra dɔgɔkɔrɔ maaw sigilen bɛ a bolodalen bɛ ka bila kalo min n'an filɛ o kɔnɔ na bi o tile 4 na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ ka sigana ban maaw la pewu ni ye kalanta ye a bɛ kɛ ntɛnɛn don ministre bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko yɛrɛ sabatili ma Amadu Sisa Wane ale bɔra k'o kuma ɲɛfɔ ka se k'o kunnafoni cari ministre ye kuma min fɔ Amadu Sisa Wane kalanta ka o filɛ. Gouvernement bɛɛ wulila an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an taara école visiter sibiri tɛmɛnen an ye condition minnu bɛ certes baara dɔw kan ka kɛ mais an ye min ye tɛ se ka école ta in bali o de y'a kɛ an ko 4 novembre la novembre tile 4 an bɛ kalan daminɛ i y'a dɔn école ninnu dɔw bɛ ji tun b'o kɔnɔ dɔw bɛ mɔgɔ minnu ji ka kasara sera minnu ma u y'u ka sow bila
ka taa ekɔliw la donc an ye olu fana dɛmɛ u bɛ yɔrɔ sɔrɔ ka ekɔliw libéré o kɛra donc ekɔliw libéreren don a to ye baara fitinin table banc y'an fɛ ka produit kɛ pour nɔgɔ minnu bɛ wolo ka fɛ latrine ninnu fana ka ɲɛgɛn ka olu bɛ labɛn pour le 4 novembre n b'u fo dɔrɔn de parce que a kɛra syndicat o ye syndicat d'enseignants a kɛra société civile a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye u bɛɛ wulila de ko an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que kalan ka se ka damina 4 novembre la yɛrɛ ala fana y'an dɛmɛ san tigɛra ala o fana ye hɛrɛ de san tigɛra o fana y'an dɛmɛ o ye ala ka dɛmɛli de ni tun ye amadu sitawani ministre min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔ k'a fɔ duguma kalanko ni cɛmancɛ kalanko kunna kalan tali dɛnɛ kɔni ko siga bannen don la an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ kalanta ye min bɛ yen n'a bɛ sabati kofɔ ka ɲɛ san kɛ jamana ma n'an bɔra ye bayi komini a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni san kɔni o ye gɛlɛya caman se ka kɔn san ye min ye gɛlɛya dɔw san nana o kɔfɛ u ka sumaw fana min ye ka dɔ tiɲɛnifɛnw tilala ka na ka sumaw fana tiɲɛ yaasa ko pɛrɛtigɛ di an ma u ka sifinnakaw ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tɛli ka mamadu jiginnɛna baara in kɛra cogo min ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. n b'a f'i ye nin ɲinan san a gɛlɛyalen bɛ anw ka komini sɛnɛkɛlaw bolo kosɛbɛ n'o ye bayi kominiw ye fɔlɔ sanjiba de nana ka sɛnɛkɛforo bɛɛ minɛ sɛnɛkɛforo minɛni a ye sumaw caman tiɲɛ suman kelen kelen minnu sera u yɛrɛ bɔgɔti ka wuli ji bolo a y'a ye k'a fɔ olu se kuma selen tuma min na an y'a ye k'a fɔ kɔnɔ fana nana dada kɛ olu la kɔnɔ ye tiɲɛni ba da u ka mɔgɔw obligera k'u ka sɛnɛfɛnw dɔw tigɛ k'a sɔrɔ a ma se ka se a niveau ma étape de maturité mais a ma kɔkɔ ka se mais u y'a tigɛ ko nin min a ka fisa ni ma foyi sɔrɔ ye an b'o kɔnɔ o yɛrɛ tigɛtɔla kɔrɔ an b'o kɔrɔ o tigɛra k'a da mɔgɔ bɛ n'u jigi kɛ mun ye o ye de n'an y'o tigɛ k'o don so mɔgɔ bɛ n'u jigi kɛ ni i n'a fɔ jardin nakɔ kɔnɔfɛn ninnu de o nakɔfɛn ninnu fana daminɛnen a y'a ye k'a fɔ ba bolo dɔ b'anw fɛ an b'a wele ko suru o suru ji fana sina ka walakata tɛ ka na don o kɔnɔ k'a bɛɛ cɛ an bɛ yɔrɔ min na dugu bɛ yen u bɛ digɛti kɛ tile sɔgɔma ka se wulafɛ la u bɛ tila ka si k'a kɔlɔsi walasa ji kana na kari ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ o kɔni a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara yɛrɛ de n'i ye yira jateminɛ yira b'o position na an yɛrɛ a mɛnna a bɛ waati jan bɔ an t'a dɔn ko ji bɛ se yira mais ɲinɛ tellement ji bonyana a bɛ ka na se yira wula ninnu olu b'a kɔnɔ de déjà olu kɔni ka pipinière ninnu bɛɛ kɛnna ka taa se kande ma para ka na se goyere bayi kɔni kuma tɛ o fɛn bɛɛ de kɛnna ka taa se sɔngɛrɛ ka taa se woro ninnu kari ni kanwere ni sɛnɛkɛfɛn ninnu bɛɛ de kɛnna ni sanji ye tiɲɛ don dugu tɔw ta kɛra mais minnu ta juguyara o ye ninnu ye kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de sɛnɛkɛla dun jigi y'a ka sɛnɛkɛfɛn ye ne sanji ye tiɲɛni kɛ o la kɔnɔ nana dɔ k'a la baji yɛrɛ mɔgɔw bɛna se ka tintin ka wuli nakɔ kɔnɔfɛn minɛ o fana bɛɛ tiɲɛna an t'a dɔn an bɛna taa an kɔfɛ ka taa an zami o la an bɛna welewelemada de kɛ ka ɲɛsin maa ŋaniya ɲumanw bɛɛ ma gouvernement a n'a dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ ma u k'u hakili to nin commune na nin wagati in na commune a bɛ degun kɔnɔ a sɛnɛkɛlaw bɛ degun kɔnɔ an ka balo ye sɛnɛw de ne tiɲɛnifɛnw nana o sɛnɛ tiɲɛ an bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin yɔrɔnin na o k'an lajɛ minnu bɛ se ka hakilina ɲuman d'an ma ji bɛ kunbɛn cogo min na an mago b'olu ka dɛmɛ na minnu yɛrɛ bɛ se ka anw dɛmɛ ni sumansiw ye an mago b'olu la nakɔsiw minnu bɛ se k'an dɛmɛ o la an mago b'olu la weleweleman don ka ɲɛsin gouvernement a n'a dɛmɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na tiɲɛ na bayi komini sɛnɛkɛlaw u dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ka sababu kɛ tiɲɛnifɛn ninnu ye. nin tun ye mamadu jiginɛ nin tun ye ale kan ye bayi komini na fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ka sara yarabi ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛ ka saraw ma n'an bɔra yen wulikajɔba dɔ kɛra n'o ye ka dɔn ka fɔ dɛmɛɲɔgɔnya dɔ ye ka ɲɛsin bana yɛrɛ a kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔ na bana caman b'o la sanko n'u ye sumaya bana yɛrɛ o yɛrɛ b'a la ka fara bana wɛrɛw kan o bolocibaw o baaraw kan ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ na baara in yɛrɛ k'a n'u doni baaraw bɛ daminɛ bi yɛrɛ o baara min bɛna kɛ ko miliyari 26 n'a kunkanfɛ o de ye dɛmɛ ye dɛmɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o taara ka ɲɛsin nin baara in ma an dɛmɛbaaw fɛ o min kɛra minisiri bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ni ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kolonɛli asaba jalo ture ale ye kuma min fɔ wulikajɔ in senfɛ o filɛ. nafaba de bɛ fɔ in na an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini dɔ ye furakɛli ka jamanaden bɛ sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la nin bɛ o nɔgɔya u b'a fɔ cogoya min na zero dose k'a lajɛ den si kana k'an ka jamana kɔnɔ min ka boloci ma dafa vaccination wɛrɛ kura bɛna kɛ an y'a ye wolonugu bon kɛlɛli vaccination bɛna daminɛ an b'o yɛrɛ lancer n'o tɛmɛna ka bɔ yen 2025 an bɛna palu fɛnɛ vaccin lancer n'u ye dɛmɛw ye minnu b'a to caman bɛ bɔ bana na ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛli ye vaccination ye u taabolo dɔ de an b'u fo u ye wari min d'an ma nin ye mais an y'a f'u ɲɛna fɛnɛ k'u hakili sigi ni ala sɔnna a ma wari in dira min kama a bɛ taa yɔrɔ fɛ parce que ministère de la santé yɛrɛ bɛna jija k'a sigi k'a lajɛ
walasa wari gestion a ka kɛ ka ɲɛ a dabɔra min kama a bɛ k'o ye ni danaya taara ka da i kan i yɛrɛ fana b'i jija ka danaya sabati walasa i ka se ka fɛn caman wɛrɛ sɔrɔ an b'u fo u ka nin na a kana dan nin ma laɲini wɛrɛ b'an bolo an bɛna se ka minnu ɲininkali k'u la walasa u ka se ka sɔrɔ mɛ o tɛ kɛ ka ban fo an ye nin min daminɛ tan an ka se ka nin kɛ ka ɲɛ miliyari caman don miliyari 26 ni miliyɔn caman de don a dabɔlen don k'a ta 2023 komi an bɛ 2024 yɛrɛ la sa ko 2027 ni ala y'o yira an na mɛ a baara ninnu bɛɛ bolodalen don ka ban UMRSS bɛ yan nɔ déjà Gavi yɛrɛ CENI b'an bolo Centre national d'immunisation baara caman kɛlen don ka ban donc wari sɔrɔlen dɔrɔn baara bɛ daminɛ sini bɛɛ. ni tun ye colonel Asaba Jalo Ture kɛnɛyako ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn ministre ye baara in sini ye bi de ko ye u bɛ daminɛ bi yɛrɛ nin baara min bɛna sigi sen kan min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw hukumu kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔ mɛn ale ka baara ɲɛsin bolocogo yɛrɛ ko ye ɲɛnabɔli ma baara in bɛna kɛ cogo di Dr Ibrahim Jara ale b'o ɲɛfɔ ye an ka lamɛn. Mali gouvernement ale ni Gavi baɲumankɛ tɔgɔba de don min bɛ occuper denmisɛnninw ka boloci la Mali nu o ye bolo bila sɛbɛnna dɔ kɛ depuis 2000 ka tɔɔrɔ ka na sisan u bɛ ka Mali dɛmɛ ka o denmisɛnnin sinama ninnu ka boloci furaw san en même temps o y'a ye k'a fɔ fana boloci senfɛ fana den dɔw bɛ yen olu tɛ boloci sɔrɔ donc o ye Mali dɛmɛ o la ka Mali dɛmɛ fana pour que boloci ka se ka lawaleya ka boloci kɔlɔsi u ye minɛnw san n'o ye ka boloci minɛnw bɛ mara min kɔnɔ en même temps o ye mobile fana san ka di baarakɛlaw ma pour que u ka se ka taa togodaw la ka taa dɔgɔtɔrɔso misɛnnin minnu bɛ yen n'u ɲɛsinnen boloci ma u ka baara cogo lajɛ mais dɔgɔtɔrɔso misɛnnin minnu fana bɛ yen n'u bɛ boloci kɛ u ye motow san ka d'u ma n'an b'a fɔ ko stratégie avancée ka bɔ dɔgɔtɔrɔso misɛnnin na ka taa dugu la ka taa denmisɛnninw boloci o y'o minɛnw fana san ka di donc fɛn ye fɛnba de don u y'a daminɛ depuis 2000 a yɛrɛ bɔra ka a musakaw lamɛn sisan mais sisan u ye taabolo kura wɛrɛ ta n'an b'a fɔ ma ko nouvelle subvention o ye ka na Mali dɛmɛ boloci kan ani fɛn fɛn bɛ se ka boloci sabati ko olu financer donc sisan nouvelle subvention ni a bɛ taa à peu près miliyari 26 ani buruburu donc olu bɛna ɲɛsin jumɛn ma ka denmisɛnninw ka boloci la sabati boloci minɛnw olu fana sɔrɔ boloci minɛnw lamara min kɔnɔ olu fana ani ka dɔgɔtɔrɔw former fana o bɛɛ de b'a kɔnɔna na donc nin ye fɛn min ye fɛn belebeleba don parce que Gavi bɛ Mali dɛmɛ ka boloci minɛn san n'an y'a ta 100 na o bɛ 80 o b'o bɔ ko da Mali ta ye dɔrɔn fila de y'a ye 10% à peu près maximum 2023 tɛmɛnen o ye miliyari 15 dollars o de di Mali ma pour que ka se ka Mali dɛmɛ ka boloci minɛn ninnu san cogo min na donc fɛn min de don fɛnba de don et puis u tɛ Mali dɔrɔn dɛmɛ dɛ u bɛ diɲɛ fantan naani mɛ boloci bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ mɔgɔw dɛmɛ mais Mali ta o y'a ye k'a fɔ Mali bɛ minɛn kɔnɔ lahalala sisan vraiment gɛlɛya dɔɔni bɛ yen gɛlɛya bɛ yen tuguni y'a to u bolo fa bilen tuguni k'a to Mali kɔrɔ pour que denmisɛnninw bɛ se ka boloci cogo min na jaabi jɔyɔrɔ ka bon Mali kɛnɛyako la parce que kɛnɛya dɔrɔn tɛ muso ye denmisɛn bon n'i ko kɛnɛya fana a tɛ ko an bɛ taa an yɛrɛ furakɛ mais ka bana kunbɛn surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u wolola fo ka taa se kalo 23 nafolo bɛna labaara san 5 de kɔnɔ donc a n'a bolofaraw de don a taabolow ka ca. ni tun ye Dr Ibrahim Jara ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ nafasɔrɔ sira da ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye CNT kɔnɔna na o maa ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ Général Maliki Jawe ale ye wulikajɔw kɛ ni ka se ka dɛmɛɲɔgɔn dɔw ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ji kasara olu sɔrɔ ka taa se kasoladen dɔw ma min ye suman malo tɔni 10 ni ɲɔ tɔni 10 ni sukaro camanba ni dɛbɛnw n'o ye mana dɛbɛnw ye olu b'a la ka taa se safinɛw camanba ma a bɔra k'o dɛmɛɲɔgɔnya kɛ miliyɔn 30 n'a kunkanfɛn Maliki ka hakilila talen don o min kɛra min ye Général Maliki Jaw fɛ an balana k'a fɔ a deli kɛnɛ kan ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn ministre colonel Asaba Jalo Ture ale ye kuma min fɔ dɛmɛ ninnu kunbɛli la u filɛ. Ala ye minnu lajarabi k'u bila kasobon kɔnɔ ani minnu lajarabilen don ka bana lasiw ma f'u bɛ dɔgɔtɔrɔsow la olu de bɛna nin dɛmɛ ninnu sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ a bɔra yɔrɔ min na Ala kana ta yɔrɔ lankolonya mois de la solidarité kalo kelen don a bantɔ don nka Mali y'a yira k'a fɔ solidarité o y'an ka dogo don baara de k'a ɲini bɛɛ fɛ minnu ma dɔ kɛ fɔlɔ bɛɛ ka dɔɔnin kɛ o de b'a to jamana bɛ sabati. ni tun ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ni ɲɔgɔn dɛmɛ ma colonel Asaba Jalo Ture ni tun y'ale kan ye dɛmɛ in minɛni na a sen fɛ min ye ministre min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bunadamadenw ka sariya ko ni kiiri ko ni bunadamadenya jo sariya yɛrɛ sabatili ma Mamadu Kasoge ale fana tun bɛ dɛmɛ in minɛyɔrɔ la kosɛbɛ kɛ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw n'olu bɛ dɔ sɔrɔ a la min ye kasoladenw ye olu fana ta u bɛ bila olu ka bolo kan Mamadu Kasoge ale ye kuma min fɔ dɛmɛ minɛni na u filɛ. président bɔra ka ni baara min kɛ o b'a yira k'a fɔ vraiment a hakili bɛ mɔgɔw la degun bɛ minnu kan i n'a fɔ minnu bɛ kaso la ani ji nana ni kasara ye ka ɲɛsin minnu ma
an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ni ala sɔnn'a ma fɛn minnu dira u bɛ se u seyɔrɔ la. ni tun ye kiri ni jo sera ministre Madu Kasugi ni tun y'ale ka dɛmɛ nu minɛni na CNT yɛrɛ kɔnɔna ɲɛma dangan n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ jigininakaw furumuso Atuma Gagu dɛmɛ ninnu dira CNT ma ɲɛma fɛ ale tun bɛ kɛnɛ k'a ko jula ale kuma min fɔ CNT tɔgɔ la o filɛ. ɲina bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko sanji ye tiɲɛni kɛ sow binna honorable Maliki Jaw a ko justice tiɲɛ don nka minnu fana bɛ kaso bon na o ka kan ni dɛmɛ ye o ka kan ni hinɛ ye donc a yɛrɛ de y'a bɔ a ŋaniya la ka balo san malo b'o la sukaro b'o la dɛbɛn b'a la birifiniw b'a la safinɛw b'a la omow b'a la ani fɛn caman wɛrɛ maliyɛn bɛɛ de ye kelen ye a ka hinɛ a bɛ se bɛɛ ma. ni tun ye Atuma Gagu ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna dɛmɛ hakilila caya an ka maaw fɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ala olu yɔrɔ filɛ a bɛ ka sɔrɔ ni ka maa caman bɛ yen ni ka gɛlɛya ni ka se ka k'u la ala k'u hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra yen bɛɛ ni seko jamana kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnena kolotugu masa n'i y'a sɔrɔ Tijani Nɛnfɔnkɔrɔ ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka baara kɔnɔna na ka don dɔ ta ka se k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin maaw ma fufalaki la o baaraw k'ale b'a kɛ san o san ɲinɛ ta in a tun b'a kɛ waati min kɔnɔna na o waati kelen ɲinɛ k'o tɛna sɔrɔ jamana kɔnɔna na a bɔra k'a kɛ tarata don kalo tile 29 a kɛra i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔba ye maaw ka bɔ fan caman fɛ ka na nka a yɛrɛ ka fɔ la dɔw nana joona ka sɔrɔ u kun tɛ dɛ don min kun fɔra i k'i bɛna o don de n'i nana yɔrɔ la ka kɔrɔ nka don min fɔra n'i nana o de la dɛ ko sɛbɛnni bɛ daminɛ o don a baaraw bɔra ka k'a fɛ an b'a lɔn k'a fɔ baara min kɛra maa dɔw bɛ yen k'a y'olu lajɛ ka fura d'olu ma fu la Siri Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la an k'u lamɛn. Kadija Tarawele ne kɔni jabɛti de tun bɛ n na a y'o furakɛ bi alihamudulilayi o kɔfɛ fana n sen fana karila a y'o fana dilan n nana sisan komi a bɛ to ka n dimi n y'a kibaruya mɛn n fana n wulila n ko bɛna a lajɛ sisan. mɛ ni nana n'a ka kiliyan a jɔlen filɛ ne b'a dɔn a mɛnna a bɛ se a ye mɔgɔ caman de furakɛ. ne ye Fatumata Gaku ye banako de ye se yan de n y'a mɛn ko furakɛli baara ka kɛ fo kabini o ma kɛ n y'a mɛn ko Tijani bɛ furakɛ kɛ a bi ta kɔni k'a b'o di mɔgɔw ma fu la an nana o de la. sunkuruba-dimi de bɛ n na kuwa ne bɔra fɔ Abijan dɔgɔtɔrɔw de sela n'a o de kosɔn n bolila n'a ye. ne tɔgɔ ye Aminata Sereta min ye n se yan kolotugu masa Tijani Pɔnkɔrɔ ale de ye jama bɛɛ wele k'a nana ko bɛɛ ka na a bɛna saraka bɔ bɛɛ ɲɛ wari bɔ t'a la Tijani Pɔnkɔrɔ yɛrɛ kabini a kamalen ma a bɛ kolotugu kɛ jama bɛ fa sogo min na a bɛ fɔ aw ka sogo kɔnɔ ten de ne yɛrɛ taara fɔ Bangasi a delila ka fila dɔ di ne yɛrɛ ma a ko ni mɔgɔ min kolo kari la wala ni mɔgɔ min mugulen don ko ne k'a kɛ setula k'a mun alihamdulilayi ne y'a kɛ setula k'a mun ne ye n ka worosɔngɔ sɔrɔ a fila ka ɲi kojugu a ye n firakɛ ne ye mɔgɔw firakɛ n'a ye jɔnya de b'a ni ɲɔgɔn cɛ a y'a kɛ ɲɛ de n y'a ye bi a ko a bɛna saraka bɔ jama bɛɛ lajɛlen ɲɛ mɔgɔ min bɛ yan bi a ka ca ni mɔgɔ 400 ye a ko a bɛna bɔ ala ni kira kama a fila in yɛrɛ wɛlɛru a ko a b'a di jama ma ala kama kira kama. Musa Sise banako de ye n se yan bana bɛ n na a bɛ mɔgɔ furakɛ fura ala n'a kira kama o de ye ne lase yan foli bɛ n bolo k'a ɲɛsin a ma a y'a kɛ min na ani ce ani baraji. ni tun ye seereya dɔw kan ye baara in boli ka kɛ kalo tile 29 tarata don Tijani Nɛnfɔnkɔrɔ ka yɔrɔ la Misabugu kolotugu masa o kɛnɛ kan Siri Kulubali y'a ka kuma bara di Tijani yɛrɛ ma baara in nana cogo min na a yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. nin b'a yira k'a fɔ ko ja banamatɔ ka ca Mali la mɛ wari t'u bolo k'u yɛrɛ furakɛ maa dɔw bɛ yen se b'u ye mɛ walayi a fa bɛ bana bilahi a tɛ se k'a fa furakɛ maa dɔw bɛ yen a bɛ ka boli mobili 4x4 kɔnɔ a b'a fa ta ka na yan n'i ko fura 5000 a b'a fisa a wolofa ma ko kan bɛ taa kɔfɛ an bɛ na a tɛ segin ka na k'a fa furakɛ k'a sababu kɛ wari tɛ yen fa yɛrɛ bɛ segin ka na fɔ ne ye fɛn bɛɛ bɛ ne den bolo dɛ a ma sɔn k'an furakɛ walahi n bɛ ka kuma ni ala de cɛla la o caman de bɛ na ne sɔrɔ yan mɛ olu dɔw de bɛ telefɔni iPhone san k'a di u sunkuruw ma n'olu commerçant ni o waritigiw nana bi ko dɔ y'u dabali i fa mana kɔrɔ cogo cogo i fa furakɛ i ba mana kɔrɔ cogo cogo i ba furakɛ ala kana maa si dɛsɛ ɲɛnamaya la k'i fa furakɛ k'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn nin dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye walahi banabaatɔw ka ca mɛ wari t'u bolo k'u yɛrɛ furakɛ nin b'a yira gouvernement na nin b'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la nin b'a yira jamana kɔnɔdenw na nin b'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko ja bɛɛ ma kɛnɛ mɛ se tɛ bɛɛ ye ka i yɛrɛ furakɛ ne m'a fɔ bɛɛ k'a kɛ dɛ nin se bɛ ne ye ne tɛ se ka wajibiya mɔgɔ wɛrɛ ko mɔgɔ k'a kɛ non ne tɛ fɔ dɛ ni ala de ye nin se di ala de ye nin hakilina di ne ma n ka se ka mɔgɔw dɛmɛ ne tun bɛ ka nin labɛn a mɛnna wallahi an bɛ ka fura min di mɔgɔw ma yan n'i nana i ye wari bɔ o fura kelenw de bɛ ka ta k'a di modification foyi t'a la dɔw bɛ na yan olu ka traitement ye 10800
an fɔlɔla min ka traitement na o ka o furakɛli kun bɛ taa 260 de ma parce que o mɔgɔ 3 de don a bɔra jɛnɛ ka na a n'a denw mais a y'u ɲininka n'o y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 minɛna a ma minɛ furaw fana bɛɛ dira u ma ten donc baara in dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka mɔgɔw dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ furakɛ ka se k'an ka musokɔrɔbaw dɛmɛ ka dimi ta ka bɔ u kan k'an ka cɛkɔrɔbaw dɛmɛ ka dimi ta ka bɔ u kan parce que den caman ɲinɛnen don u fa n'u ba kɔ wallahi billahi hali ni jama in na i b'a mɔgɔ sɔrɔ o cɛ la ça demande un budget m'a f'i ye n ko o don an ye fura min labɛn 5 ani dɔɔni maa si tɛ taa ka bɔ yan ka sɔrɔ i ma fura sɔrɔ fo ni min peresera i tagara ni ala sɔnna an tɛna dɛsɛ nin de ye ne se ye jamana ko la nka k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ se ye min ye bɛɛ k'o kɛ ni tun ye Tijani Fɛnkɔrɔ ni tun ye kan ye Serikula ka kuma bara la kuma tɛ dɔ wɛrɛ a ye wulikajɔ min sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ala ka ninnu caya n'an bɔra ye ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na komini kɔnɔna na ko wulikajɔ kɛra Sheikh Amala ne o ye Semabel numéro 1 ye k'ale wula ka jɔ ka mɔriku dɔ n'o ye sumarayɔrɔ dɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ taa fo maa 80 kɔ olu dayɔrɔ hakɛ ka se k'o jɔ komini na k'a jɔ fu k'a di maaw ma su marayɔrɔ kama a y'o baara kelen kɛ banabakaw fɛ yen nin baara min n'i y'a sɔrɔ n'a bɔra ka kɛ a kɛnɛ k'a dili baaraw o kɛra nisɔndiyakoba ye min ye banama dugutigi ye n'i y'a sɔrɔ bɛ taa i ka belenkɛ senparana ale ye kuma min fɔ a ko senfɛ u filɛ min ye mɔriku dɔɔni ye Cheikh Hamala Sempara Semabel numéro 1 ne don ala ye garisɛgɛ d'a ma ka se ka na mɔriku in dɔ Mali bɛɛ ye commune 1 kelen dara Mali bɛɛ parce que yɔrɔ min ye maa wɔɔrɔ de tun bɛ da ye fɔlɔ sisan maa 70 ni kɔ bɛ da ye o ma da commune 1 kelen o dara Mali bɛɛ de donc ala ye garisɛgɛ d'a ma k'o dɔn fɛn min y'an se yan bi a danganimaya diɲɛ ye k'ale bɛ ko kari bandi dɔw bɛ yen maanifin n'i ye fɛn sɔrɔ i ka kari n'i ye kari la i ni ala bɛ ɲɔgɔn bolo i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ baraji fana sɔrɔ a la parce que su sutura maa min bɛ se ka su sutura ka gɛlɛn dɛ n'i sara maa min ka sababu b'i sutura ka fiɲɛ sumalen d'i ma kasa tɛ bɔ i foyi tɛ bɔ o tigila o jɔnkɔnɔ ni don ye ala fɛ dɛ a san kelen dafa de ye nin ye a ye mɔriku dɔ don banamba o bɛnna fɔ 50 ani dɔ ma an b'o san kelen da nin n'a lajɛ ka tila ka na sababu ɲuman wɛrɛ d'o ma tuguni ka n'o dɔn i yɛrɛ bɛ commune min fana kɔnɔ ka n'o dɔn 30 ni kɔ o bɛ jate fasoden ɲuman fɛ dɛ o tuma ne kɔni b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ bɛɛ k'i ɲɛmada nin fɛ n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija ka tɛmɛ Cheikh Hamala kan o de ka di ne ye ni mɔgɔ sɔrɔla ka tɛmɛ a kan dɛ o de ka di ne ye o de bɛ Mali avancer. ni tun ye bananba dugutigi belenge senpara ni tun ale kan ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ bananba den dɔ ye nin kɛ a y'a kɛ faso la ka tila ka n'a kɛ a bɛ yɔrɔ min na Bamakɔ o ye nisɔndiyakoba ye ka fɛn min fɔ an bɛ deli ka nin fɔ nafolotigi caman fɛ olu kɔni fɛ olu de bɛ plan da ala la wa olu ka sɔrɔ olu de ta don maa si ma d'olu ma olu ka cɛsiri don o y'a caman ka hakilila ye dɛ diɲɛ fɛn bɛɛ b'u bolo nka u bɛna ɲini ka maaw faa tuguni diɲɛ fɛn bɛɛ b'a caman bolo nka a ka dɔrɔmɛ kelen wo suwalen fantanw joli minɛ don a caman b'a fɛ k'a sɔrɔ ala ye se bɛɛ d'u ma a b'a caman kɔnɔ ko min bɛ yen k'a fɔ don o don dɔ bɛ taa ne kɛrɛfɛ dɔ taara ne ɲɛ dama o b'a min lemaniya o man ca dɛ e min bɛ yen ne bɛ girin na e bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn walima i bɛ ka maaw tɔɲɔ bi ko se b'i ye fɛn bɛɛ se b'i ye nka maaw ka i ka dɔrɔmɛ kelen wo suwalen i bɛ maaw ka hakɛ yɛrɛ minɛ ka fara i ta kan o n'a ɲɔgɔnna caman k'a sɔrɔ dɔ b'i kɛrɛfɛ o taara dɔ yɛrɛ taatɔla don dɔ yɛrɛ taara i dun t'a si ye k'a fɔ ko ni min taara k'u bɛ nafolo in fara ɲɔgɔn kan ka taa kɛ dingɛ kɔnɔ kɛrɛfɛ nin wasara maa ye wajuli ye nka o n'a ta bɛlɛ kɔnɔna na sanga ni waati bɛlɛ kɔnɔna u b'a la k'a kɛ ka taa a b'a caman kɔnɔ k'olu kanimɛ kɛ o de ye dabama ye u t'a dɔn k'olu ye bonya yɛrɛ k'a dɔn nafolo min dir'i ma yan a fɔra an ye cogo min na i bɛ ɲininka bɛɛ lajɛlen k'i t'i la wa ni ala sɔnna ma a kɛra kɛcogo o b'a yira k'a fɔ kungo don n'ala y'a nɔgɔya e ma e ka hinɛ maaw la i se ye min ye k'o kɛ nka ka tila ka taa kɛ maaw joli min ye maaw ka hakɛ yɛrɛ ti sɔrɔ wa a bɛɛ lajɛlen u b'o de ɲɛsin u yɛrɛ ma nka masaw ka masa o bɛ yen o de kama n'a dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ walima i b'a dɔn gɛlɛya dɔw bɛ ɲɛsin ma fɛn bɛɛ b'u bolo nka fali bɛ lafiya ka tɛmɛ u kan u bɛ sɔrɔ k'a da maaw kunna k'a sɔrɔ ala bɛ ka lajarabili de kɛ min b'i bolo i bɛ ka min k'o la dɛ i ka bana fura b'i yɛrɛ bolo ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ yalayala feere ye maa dɔw bɛ an ka jamana ko minnu dayirimɛ sirilen b'o la yalayala feere yɛrɛ a nafa ye jumɛn de ye u bɛ kɔlɔlɔ jumɛn sɔrɔ la maa dɔw b'u ka seereya di an k'u lamɛn. an ye yalayala feerekɛlaw ye i yɛrɛ b'a dɔn ka bɔ ka yala a ma nɔgɔn kunfɛ feere don i sigilen tɛ yɔrɔ kelen i bɛ se ka yɔrɔ caman yala sanni tɛ k'i i bɛ fitinin sɔrɔ k'i bɛna butigi dayɛlɛ fɛnɛ a dayɛlɛli ma nɔgɔn ko ka tila ka na impôt ni fɛnw sara la tun vraiment cogoya fɛnɛ t'an bolo baara kelen m'an bolo o ye nin ye n'a fɔra k'i ka denbaya balo ni i yɛrɛ ka musaka dɔw b'a la vraiment foyi tɛ to a kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni an b'a la fɛn wɛrɛ t'an bolo k'a kɛ n'an b'a la depuis wagati jan o ye nin ye an kɔni an ma métier degi an ma baara wɛrɛ degi an bɛ yaala feere dɔrɔn de dɔn. Tiɲɛna yaala feere sɛgɛn a ka bon an kɔni o bɛɛ n'a ta i bɛ yaala
yala k'e gɛrɛsɛgɛ kɔni lajɛ i ka parisaranin tɛ siri mɔgɔ la i ka safinɛsɛnw tɛ deli mɔgɔ la ni min kɔni sera ka sigiyɔrɔ kɔni sɔrɔ yala la fɛ a ka wusa a kɛra nɛgɛkɛsu ye o a kɛra tabali ye o kɔni lafiya bɛrɛ la i bɛ warimisɛnnin minnu sɔrɔ i tɛ yala tile funtɛni kɔrɔ fosi mɛ i bɛ tile kɔrɔ ka tagama i b'a fɔ i jɔn ka taga nin yɔrɔ ninnu na de o dɔw bɛ kɛ sanni yɛrɛ tɛgɛ la mɛ o bɛɛ n'a ta i bɛ yala an kɔni an bɛ yala feere kɛ pour que k'an ka musakaw sɔrɔ a kɔni sɛgɛn ka bon an yɛrɛ bɛ yala feere ni m'a kɛ baara tɛ yen pour que k'an bɔ sigilen an ka se k'an ka besoin sɔrɔ an yɛrɛ an kɔni dɛmɛbaga t'an na fɔlɔ mɛ an mago bɛ dɛmɛbaga la hali n'an ye dɛmɛbaga sɔrɔ sigiko ninnu ɲɛɲini a kɔni a nafa fana ka dɔgɔ sisan an bɛ wagati min na ko sisan parce que fɛn tɛ ka sɔrɔ mɛ o n'a ta bɛɛ o tɛ n'a kɛ i n'a fɔ an bɛna ban a ma fɔlɔ kɔ. mɛ yalala feere a sɛgɛn ka bon dɛ i bɛ yala ka taa feere kɛ ba fisa ni sigili yalala feere ka marché ka tibi ni sigili an b'an ka musakaw bɔ a la an b'an denw ka musakaw bɔ a la kuma la an b'an cɛw dɛmɛ olu fana ka musakaw bɔ a la n'a y'a sɔrɔ ni wari b'i bolo sisan i bɛ se ka pilasi ba ta k'o dayɛlɛ feere kɛ yen nɔ mɛ ni moyen t'i bolo i bɛ dɔɔni ta ka taga feere o ka fisa ni sigili ye ni yala ka taa feere kɛ marché min bolo o tɛ feere la quoi aw musow kɔni se ka minnu dɛ feere ka jugu. ni tu ye yala feerekɛba dɔw ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na baara la degu tɛ ban yarabi ala bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko ye ala k'o sabati n'an bɔra ye min ye ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na mun de bɛ fɔ dɛmɛ yɛrɛ la ɲɔgɔn dɛmɛ na alimami Alasani Ba diinɛ ye mun fɔ dɛmɛɲɔgɔn kɔnɔna na. kana kɛ ni tɔgɔ ɲini a kana kɛ ni yɛrɛ yira ye karisagalaw ka dɔn ne de don o ye gɛlɛyaba ye a filanan ɲɔgɔn dɛmɛ n'a bɛ kɛ a man ka kɛ ka mɔgɔ dɔw gɛn ka bɔ a la ni ɲɔgɔn dɛmɛ nana diinɛ an bɛ yɛlɛ o sanfɛ an bɛ yɛlɛ farikolo couleur sanfɛ an bɛ yɛlɛ ayiwa bɔnnaw ni kabilaw sanfɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la fɛn caman bɛ an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ yɛrɛ taabolo kɔnɔ bi ɲɔgɔn dɛmɛ ko la a bɛ mɔgɔ kunkolo wɔsi n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ taa dɛmɛ minɛ malo minɛ sugaro minɛ f'u ɲɛdaw de ka bɔ denbayatigiw don mɔdentigiw don kuma dɔ la a yɛrɛ ɲugun bi dɔw la u b'a minɛ se t'u ye mɛ u ɲɛda ka bɔ a ka gɛlɛn. ni tun y'a silamɛdiinɛ kɔnɔna na Alasani Ba ni tun y'ale kan ye an balima kerecɛnnakaw ka hukumu kɔnɔna na pasteur Gérald Zala nin baara ye hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na ni mun de b'a la olu yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na ale ye min fɔ o filɛ. ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ jira ko tɛ ka i ka dɛmɛ lase mɔgɔ ma ka tila ka a lebu kɛnɛ kan o man kan an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn danbe fana to a minɛn kɔnɔ o de cɛ ka ɲi ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ a kana kɛ yɛrɛ jira ko ye ka tila ka dɔ in fana danbe tiɲɛ a bolo. ni tun ye pasteur Gérald ni tun y'ale kan ye min ye kɛ dɔ k'a fɔ faraɲɔgɔnkulu min bɛ yen kɛrɛn n'a bɛ wele ko Alfarok o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Ibrahim Kɔntaw la ale ko dɛmɛ minnu bɛ kɛ kuma dɔw la ka to ka maaw jabɔ i ka dɔn k'a dɔw bɛ kɛ seereyaw de kama Ibrahim Kɔntaw ale ye kuma min fɔ o filɛ. kabini ala ye diɲɛ da mɔgɔ si kelen tɛ ko i bɛ sigi i ka ko bɛɛ k'i i yɛrɛ ye donc dɛmɛ cadre fɔlɔ bɛ na o de kɔnɔ an bɛɛ jɔlen bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ dɔw d'u ka nafolo di ka bɔ jamana kɔ kan u y'a di ka u ye kuluw pan ka na u ye baw pan ka na ka n'a di u y'a di ma ni dɛnɛ de bon an dun b'a dɔn diɲɛ tiɲɛna tuma dɔw la u bɛɛ jɔlen b'a la i ye fɛn min kɛ o fana k'a ye donc o fɔlɔ pour que k'a baara fila tugu ɲɔgɔn na an ka dɛmɛ maa minnu dɛmɛ u ka kɛ sutura kɔnɔ maa minnu fana b'a di o fana k'a dɔn tiɲɛ na n ye nafolo min di o fana dira tuma dɔw la n'o man kɛra o ma se ka di o ma se ka bange o bɛ kɛ sababu ye dɛmɛ yɛrɛ bɛ jɔ. ni tun ye Ibrahim Kɔntaw ni tun y'ale kan ye n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ n'a kun don dɔ bɛ a minɛ ni maloya b'o minɛ nka dɛmɛ bɛ ɲini maa min fɛ ani maa min bɛ dɛmɛ di o fana b'a di a ka seereya dɔ fana ye kama o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ bɛnkan ka kɛ seereya ye diinɛ yɛrɛ kɔnɔ a danaya sabatili la faamuyalikɛlaw y'a fɔ an ye ko baasi t'o la an bɛ dugawu kɛ ala ka hakililaw ni k'olu caya n'an bɔra ye kulu dɔ fara ɲɔgɔn kan sen kan an ka sɔrɔsirakaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sanko AES yɛrɛ jamanaw jɛkulu 80 kɔ ka fara ɲɔgɔn dɔ kan ni ka sɛbɛnfura dɔ ni ka se k'o tɛgɛ nɔ bila o kɛra fara ɲɔgɔn ye sababu ye o senfɛ min ye madame Awa Kamara ale maliden min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale bɛ français ale bɛ jɛkulu kɔnɔna na ale ye kuma min fɔ o filɛ. an bɛ kɛlɛ o kɛlɛla ye injustice b'a la corruption b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman ko caman bɛ ka kɛ olu la bi an ka foli bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la an ka volonté ye min ye a y'a ta an ka vision a b'a sira kan donc o de la an fɛnɛ a ka soutien b'an yɔrɔ la o tɛ kɔ tigɛ ne bɛ min ɲini aw bɛɛ fɛ o ye duwawu ye an ka duwawu kɛ Mali ye. madame Awa Kamara ni tun y'ale kan ye kulu in secrétaire général n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Aïssata Maïga ale yɛrɛ kuma min fɔ fara ɲɔgɔn in senfɛ o filɛ. président y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka confédération de l'AES créer donc an k'olu dɔrɔn tɛ se ka baara kɛ donc peuple fana y'a décidé ka u bolo di ɲɔgɔn ma Burkina ni Niger ni Mali bɛɛ an bɛ continuer sensibilisation na ka continuer démarches la pour que vraiment peuple ka fara ɲɔgɔn kan parce que an ɲɛ b'a la Burkina Niger bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na Mali la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma
maliyɛnw ka hakili sɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ ni président ninnu ni y'u ka parcours lajɛ ni dɛmɛli ka kan. Ne tun ye Aïssata Maïga ni tun ale kan ye kulu ɲɛma dɔ ale a kɛnɛ kan hali bi Seydou Jawara ale yɛrɛ ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kɛ ko an mago bɛ fɛn minnu na k'u b'an bolo yan an ka lamɛn. Fantan jamana ye wari ye papier de sanu ni jama ni pétrole ni uranium ni lithium b'an bolo o de y'an ka wari ye anw jamana saba in n'an y'a fara ɲɔgɔn kan anw de bɛ kɛ puissance ye Afrique bɛɛ bɛ fara an kan yan. Ne tun ye Seydou Jawara ye a fɔra cogo min na min da ka d'an ka jamana yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra ye Mali métier o olu y'a yira k'a fɔ sango u ye waati minnu fɔ maaw ye maaw ka jate bol'a kan kabini kumaja u y'a yira k'a fɔ ɲinɛ san in ko a bɛ na fɔ an filɛ kalo min kɔnɔna na n'o ye ka dɔn k'a fɔ novembre kalo ye baaraw bɛ cogo di hali bi o kuma minnu fɔra yalima a bɛ cogo di maaw bɛ se k'u jantu yɛrɛ la walima san yɛrɛ banna wa Mali métier la u ka cakɛda min bɛ yen u ka baara ɲɛsin bɛ jiko yɛrɛ ma o ɲɛma dɔ Bakari Maganɛ ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ɲinan samiyɛ in depuis a ma daminɛ an ka sɛgɛsɛgɛliw k'a fɔ samiyɛ kuntala a bɛ janya ani samiyɛ tɔw tɛ kelen ye et puis samiyɛ barikama don san bɛna la n'an m'an kɔlɔsi yɛrɛ fo san yɛrɛ bɛ tiɲɛni kɛ an ye nin bɛɛ ye depuis samiyɛ ma bi an ye nin kunnafoni bɔ ka bi ka a cari yɔrɔ caman na ala nana n'a ka na ye a kɛra ten o cogoya la fo jizɔn cayara yɔrɔ caman na yɛrɛ a ye tiɲɛni kɛ mais sisan an bɛ samiyɛ laban na an bɛ octobre la mɔgɔw sigilen tɛ ni sanba ye mais san bɛ nin de b'a yira k'a fɔ fana an ye mun fɔ ko o fana de bɛ ka kɛ donc ɲinan samiyɛ au lieu que a ka jɔ 31 octobre a bɛ tɛmɛ o la ka taa fo novembre kalo la ani samiyɛ tɔw tɛ kelen a kuntala bɛna janya donc mɔgɔw k'u sigi ni sanji ye u ka sigidaw la novembre kalo ye tile 30 ye sɛbɛsɛgɛliw y'a yira kɔni a kɔni bɛ don novembre kɔnɔ a bɛ se ka tile 30 sɔrɔ fo ka taa laban na mais an kɔni ɲɛ bɛ mun na sisan a bɛ yɔrɔ caman bɛ sigi ni san ye nin wagati na u bɛ san sɔrɔ u ka sigidaw la Mali dugu caman na fo kɔrɔnyan fan na tɛ kosɛbɛ olu ta bɛ cun dɔɔni olu ta bɛ ta la mais k'a daminɛ Gao ka na Menaka yan fan fɛ ka na se Mopti yan fan ma Bandiagara Douanza ka se Segu ma Sikaso Kucala Buguni Segu San Bamako ani Kulikoro Nara Nyoro Kita Kai olu b'u sigi ni san ye fo ka se novembre kalo se ɲinan ta in ani spécial do o la ke samiyɛ ka ban yen wagati la parce que ni samiyɛ banna phase intermédiaire an b'o mun fɔ o de bɛ kɛ i b'a ye fiɲɛw bɛ yɛlɛma nɛnɛ fiɲɛ bɛ commencer ka na dɔɔni dɔɔni nɛnɛ min kɛ sɔgɔmada nu fɛ mais an ɲɛ b'a la ɲinan ta in tɛna kɛ ten funteni yɛrɛ de bɛ kɛ c'est normal et puis parce que san bɛ yen samiyɛ ma taa fɔlɔ donc samiyɛ fiɲɛ de bɛ yen ale ka girin et puis ale bɛ na ni funteni ye wagati dɔw la funteni yɛrɛ de bɛ wa fiɲɛ tɛ ci wagati dɔw la mɔgɔw k'u sigi n'o ye donc o fana de bɛ continuer sa san fana bɛ na et puis san barikamaw dɔw yɛrɛ novembre kalo la surtout première décade jateminɛw ye olu yira déjà donc an bɛ ka u lajɛ a y'a daminɛ yɔrɔ caman na mɔgɔw k'u sigi ni san ye u k'u ka bololafɛnw makara parce que wagati in na samiyɛ laban don kɔrɔlen sumanw mɔkuma baaraw de bɛ kɛ ka a ja tile la k'a tigɛ k'a da tile la bon n'a fɔra k'i ka kaba ou bien i ka malo ou bien i ka kɔɔri bɔ k'a da tile la e fɛ ka tile bɛna ni san nana y'a ye a bɛ tiɲɛni kɛ a b'a tiɲɛ a b'a ɲɛ yɛrɛ kura yɛlɛma a bɛ na ni tiɲɛni caman ye donc mɔgɔw k'u sigi n'a ye ko san bɛ se ka n'u ka yɔrɔw la donc u ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ minnu u bɛ se ka baara kɛ don o don mun tɛna u degun suman kana na dogo pour que sɛnɛfɛnw bɛ se ka sɔrɔ bɛ se ka sabati cogoya min na ka u makara san kana u tiɲɛ san kana sumaya kana u tiɲɛ parce que yɔrɔ dɔw la jizɔn yɛrɛ bɛ se ka na donc ala k'an kisi u ka jateminɛ kɛ ka o fɛɛrɛw tigɛ depuis la o de kɔni ye n ka welekan ye sɛnɛkɛlaw ma cikɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya cikɛlaw surtout kɔɔri sɛnɛnaw u k'u cɛsiri kɔɔri a baaraw la ani n'u b'a fɛɛrɛw kɛ u bɛ se ka lamara lasago yɔrɔ min na ka ɲa ji kana sɔrɔ san kana sɔrɔ parce que san ko a bɛ se ka na su fɛ a bɛ se komi a bɛ se ka na tile fɛ donc n'o y'a sɔrɔ e y'i ka kɔɔri tigɛ k'a k'i b'a da tile la ni san nana san dun mana tiɲɛ dɔrɔn a b'a ɲɛ tiɲɛ a b'a tiɲɛ ko ala k'an kisi o ma u kana na sigi ni tiɲɛni ye sɛnɛkɛlaw kun an bɛ wagati min na ɲinan ta in kɔni bɛ ten an b'an sigi ni samiyɛ nana janya donc a bɛna don nɛnɛ kalo kɔnɔ donc ani nɛnɛ bɛ to ka koloso kuma dɔw la funteni bɛ kɛ kuma dɔw la nɛnɛ yɛrɛ bɛ kɛ fo nɛnɛ yɛrɛ bɛ juguya kuma dɔw la san yɛrɛ bɛ se ka na donc mɔgɔw k'u sigi ni nin bɛɛ ye u ka sigidaw la ɲinan ta in na komi wagati yɛlɛma yɛrɛ kumandala kɔnɔ et puis mali dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔw ka da la k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ de don diɲɛ yɔrɔ caman bɛ yen wagati de ɲagaminen nin wagati na ɲinan san in na ni san man banna yɔrɔ dɔw la a bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la ou bien i b'a ye dɔw bɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔ o de bɛɛ ye ɲinan mais ko mɔgɔw kɔni k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ u ka sigidaw la u ka baara kɛ fana ni météo ka kunnafoni ye u b'u ta n'u bila dɔn u ka baaraw la u b'a kɛ fɛn caman bɛ lakana kɔnɔ. ni tun ye Bakari Maganɛ ni tun ale kan ye Mali météo la kuma tɛ dɔ hali bi ko ji kan ka sɔrɔ kɔfɛ maaw ka jateminɛ hali bi an k'an kɛ cogo dɔ an ka waleyaw la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala kana kɛ ji min bɛ yen n'a bɛ kasara se an ka jamana ma n'an bɔra ye radio oxygène ɲɛma so tɔgɔ la u k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma halisa k'o sababu kɛ Safi ko a tɛ se ka f'u la ko halisa o Safi ye san 9 ni kalo damadɔ de kɛ ka baara kɛ ni fiɲɛ sira ye sanfɛla la o fatura dɔgɔkun kelen ma dafa
fɛn fɛn ma fo la o tɛ ko hali bi o ni kɛli de ka kan kalo yɛrɛ mumɛ i ka foli lase nin yɔrɔ in na arajo min bɛ yen n'o ye tisa ye safi tun bɛ mamilɔn de la 26 mars kɛrɛfɛ o datugulen dɛ a ka sɔrɔ ka na arajo oxygène na kabini fatuli kɛra olu ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlenw sigi a kama don o don u da bɛ safiko la an b'u fo baaraɲɔgɔnya la o kɔfɛ arajo maca olu fana y'a kɛnɛ kelen sigi hali sura u tun bɛ ka wele bila an ma safiko la n'olu y'o kɛ bamanan cini kɛ yɔrɔ min na i ka dɔn wuluw bɛ samɛ dɛ anw minnu bɛ yen n'anw n'a jɛra san 9 anw ta kɛn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan wa o sira bɛ senfɛ ni ala sɔnna ma safiyatu fatuli in kɛra n'i y'a sɔrɔ sibiri sufɛla fɛ ni ka dugu jɛ karidenw la janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra ntɛnɛn a somɔgɔw u fara ɲɔgɔn kan ka délégation ba wuli ka na kunungo kumaso kɔnɔ yan k'u nana foli lase baaraɲɔgɔn yɛrɛ hukumu kɔnɔ na o ye ko min n'a kɛra a kɛra hakili ɲɛna nga o y'an ka kɛta de ye an bɛ fɛn min f'u ye k'an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka dugawu de kɛ safi ye n'o tɛ mama ye fɛn fɛn kɛ i tɔtura yɛrɛ ka fɛn min fɔ u nana ka na foliw kɛ ɲɛmaayaso la ka bɛɛ fo ka daminɛ arajo ye jɔyɔrɔ minnu kɛ u da ma dogo a la k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni safi yɛrɛ den o sen fɛ bɛnɲɔgɔnyaw kɔnɔna ka tila ka kunnafoniw da bɛɛ tulo kan ni ala sɔnna ma minnu bɛ yen n'olu ma safi ka yɔrɔ yɛrɛ ni ka se k'a sɔrɔ sarakabɔba o sigira sen kan n'o ye kuranɛ kalan ye o bɛna kɛ dugawu kalanba ye safi balo ye min bɛna k'a yɛrɛ kɛ yɔrɔ la ATT bugu la ni maa minnu ta yɔrɔ dɔn safi kɛ yɔrɔ k'aw bɛ taa yen n'aw farala daba fɛ a bɛ taa ka na tɛmɛ saveur pompier la birikibilenni so ka munumunu o yɔrɔ la an bolo fɛ k'a ɲɛsin gudɔrɔn min bɛ jigin k'i ɲɛsin kɔrɔ ma i b'o minɛ ka taa ka na se fo frigo dɔ ma n'i sera o yɔrɔ yɛrɛ la n'i ye ɲininkali kɛ ko safi balo ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na u b'a yirila yɔrɔ dugumata tɛ dimanche don an kanubaw jamana kɔnɔ na kɔkan na dɔ in kɛra cogo min na ni ala sɔnna ma karamɔgɔbaw bɛna taa wajuli kɛ madame Dabitaw ka fara min ye Konate kan ka fara tɔ min ye n'i y'a sɔrɔ o ye Maya Bulo yɛrɛ ye o maaw bɛɛ lajɛlen arajo ka taa se safi kanubaw bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna dimanche don baara min daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 9 waatiw la n'o ye 9h ye min y'a kanuba dɔ fana ye ale ye alikuranɛw san ko safi n'ale kun bɛn'a kan k'a fɔ a b'a fɛ ka segin ka taa alikuranɛ kalan yɛrɛ ka t'o baaraw de sigi sen kan a n'ale y'o layidu ta ala m'a latigɛ ni safi bana ale alikuranɛw caman san k'olu di yɔrɔw la u bɛ se ka kalan cogo min na o nɛma bɛ s'a ma an bɔ ale fo ye biakɔrɔbu ka dɔ ye a ye yɛrɛ k'a fɔ k'a tɔgɔ kana fɔ an b'a fo la o kɔfɛ musolaka minnu bɛ waraka sirafara la n'a tun n'olu yɛrɛ bɛ don ɲɔgɔn ye ka bɔ ɲɔgɔn ye lajɛrɛw la olu fana ye wajuli kɛnɛba dɔ labɛn u bɛna sigi safi balo ale tɔgɔ la kuranɛ kalanw don nin bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɛma s'a ma k'a bɛɛ lajɛlen ka alijinɛ juru sara y'a ye n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na bi maa minnu bɛ n'olu bɛ mankutuw kɛ arajow la an ye ka dɔ ka fɔ ɲininkali kɛ karamɔgɔ dɔ la an k'a lamɛn. Ne ye Alhaji Saki Mama Kumu ye n sigilen bɛ Muntugu la Jalakɔrɔbugu n ka Zaviya la n bɛ baara kɛ yen de. Mama Kumu nin waati na an ka jamana kɔnɔna na cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ arajow ni télévision ko ma n'o ye Haki ye olu y'a yira k'a fɔ fura feereli ko k'a bolo ka arajow la o hakilila min taara e y'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ. Ni fɛn kɛbaa cayara ni tiɲɛniw yera a la jamana faamaw bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ kama ye n'u nana nin hakilila ye ne t'a kɔnturu la ni an bɛɛ kɛra tiɲɛ baarakɛlaw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa bɛɛ donna a na wari bi sɔrɔ a la e ni ala cɛ min dɔnniya b'i la i b'a dɔn i b'i sinsin o de kan n'i donna fɛn na ko wari bi sɔrɔ a la n'i tɛ tiɲɛ kan i b'i maloya de. n'a fɔra k'a fɔ k'o baara ninnu bolo kɛra yalima aw bɛna se ka baara wɛrɛw sigi sen kan wa. an b'a kɛ adamadenw ka hinɛ de kama mɔriya yɛrɛ kɔnɔ walahi hali ni nin jɔra a tɛ foyi tiɲɛ ne ye ma indakum yanfadu wa ma indallahi baki n'i ye nin gindo dɔn walahi i bɛ balo hɛrɛ la i tɛ siri maa la i tɛ nkalon tigɛ maa ye. i ko i tɛ sɔn polisi ma nka anw yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ caman bɛ nin nɔfɛ ko da dɔw b'i bolo da min ye da sugu jumɛn. Abulayi o ko ninnu an tɛ olu to yen minnu bɛ se ma yan olu b'a dɔn minnu donna kan o b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni bolo an k'an da pan o yɔrɔ in kun. an kamana gɔnna famille kana se ka la est-ce que dɔnni bɛ jamana in kɔnɔ bilen. walayi Abulayi danaya min bɛ kan maa kan ka se k'i jaabi dɔnni tɛ se ka ban fiyewu i fila ka da minnu fɔ a bɛɛ ye ala dugulen tɔgɔ de ye walahi ne tɛ fɛ k'an da dogo la de dɔnni ye tiɲɛ ye ala k'an kɛ tiɲɛ baarakɛlaw ye dɔrɔn. gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan kojugu fo mɔgɔw dɔw jigila yɛrɛ tigɛra est-ce que mɔriya bɛ se ka olu tigiw jigila misali min b'u la k'u bɔ a minɛ kɔnɔ wa. a bɛ fɔ ala de ma ya samadu walahi n'i ye jigi sɛmɛ ala la ala b'i jigi tu maanifin ka gɛlɛya in kuma dɔ la n'i ma se ka sababu ma o de b'i sɛgɛn n'o tɛ n'i ye maanifin ka ko ɲɛɲini k'a ka sababu ɲini ka ala togo gosa ye min n'a dolo b'i ta i b'o kɛ a bɛ kɛ de mɔriya siga foyi t'a la. i yɛrɛ k'a fɔ n ye maa dɔw kamana gɔnnen bilasira an y'a ye i tɛ ka sɔn olu ma an ka karamɔgɔ n'i sera k'a yira n'a ka fɔ olu mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'u jigila misɛnyara hali ni tɔgɔ fɔliw ma k'a la u bɛ bɛn a ma kosɛbɛ kɛ mɔgɔw dalen don an ka kumaw la. Abulayi ne ni e ka nin kuma in n ka maa mago ɲɛta dɔw bɛ kɔfɛ don n'a nata
o tigiw yɛrɛ n'a fɔ e ye k'a sɔrɔ na datɛ a man kan e k'a fɔ ne ye karisa kɛ tan mɛ an ka jɛ k'a to ala ma caman bi kɔfɛ i bi n'u ye i b'i tuya ka maa dɔw ka mago dilan jamana kɔnɔ na ko ka na wa ne ka baara kaliwa ka ca la kosɛbɛ minnu bi kɔfɛ ne b'a caman dilan ni kaliwa de ye Abdulaye Kulubali i bɛna don kuma na fardu jabbar Allahu akbar ni ti dɛsɛ foyi la barawutu n'i y'o ta diɲɛ maa ma a sɔrɔla diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i ya barawutu ta ye a mago bɛ min na a b'o sɔrɔ de maaw bolo min ti ɲɛ k'a kɛ k'a ɲa an y'o caman kɛ e Abdulaye ala tɛ dɛsɛ fɛn na koyi adamaden kana fɛn kɛ min b'i bɔkolo lagosi a bɛ ne maloya de an kalanna dugu min na ani an wulila karamɔgɔ minnu bolo fo k'i sa i tɛ kɛ nkalontigɛla ye e yɛrɛ i bɛ baara kɛ cogo di ne bɛ lagɛli kɛ a dungare bɛ n bolo ne b'a kɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la a filɛ nin ye jamana in bɛɛ la bi a bɛ maa min bolo n m'a fɔ a tɛ yen de nka a bɛ ne de bolo bi ne b'a kɛ ni kɔlɔsi ye ne b'a kɛ ni lesikara ye su fɛ ka lagɛli kɛ moriya tɛ taa f'i k'i ɲɛ ye k'i kɔ ye n'i ye ko lagɛ n'i y'a dɔn ne bɛ se ka ko minnu dilan ne bɛ don olu la n b'o kɛ n'i y'a dɔn n tɛ se ka minnu dilan n b'a fɔ an ka sababu tɛ ɲɔgɔn bolo n bɛ sira d'u ma ne bɛ baara kɛ nin hukumu de kɔnɔ dɔw b'a fɔ danaya bɛ sɔrɔ karamɔgɔ minnu kan u ka wariw ka ca dɛ maa jigila tigɛlen ka tila ka fɛn fɔ a ye min bɛ yen n'o b'a bolo n'a tɛ sɔn ka na karamɔgɔ fɛ yen aw minnu bɛ yen ni tɔgɔbaw b'a la ko dɔw bɛ yen k'a b'o fɔ mɔgɔw ye e bɛ mun fɔ o la ne yɛrɛ ni o karamɔgɔ suguw tɛ bɛn fantan nalen don e fɛ ɲaji b'a ɲɛna se t'a ye ka wariba d'a kun ne yɛrɛ b'o karamɔgɔ sugu kɛlɛ mɔriya kun de ye maa minnu ni ɲaji bɛ si u ma i b'u ɲaji cɛ min ka di ne ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ maa ma ko mun ye nin ko in dilan ne bɛ waso ni o de ye ne ka limɔrɔ kelen kɔnɔ mali kɔkɔ a dɔnnen don 73 22 22 0D ni min ko dɔnni tɛ tiɲɛ ye ne b'a yira i la ko tiɲɛ de don n'i ye 7 ta i bɛ 3 ta i bi D ta siɲɛ 2 ka segin ka D ta siɲɛ 2 ka sɔrɔ ka 0 ta ka D ta o ye n ka limɔrɔ a ti falen ne yɛrɛ de b'a ta parce que ni maaw ye danaya da e kan i bi danaya baara kɛ kuma de ka gɛlɛn ma n'o tɛ Abdulaye Kulubali an na caman fɔ ni min ko dɔnni tɛ tiɲɛ ye n'a b'a yira i la ko tiɲɛ de don ne tun ye mama komo ni tun ale kan ye mun tugula n'a bɛ Jalakɔrɔbugu a y'a fɔ an ye cogo min na ko ale ka baarakɛlenw ko maa dɔ de bɛ se ka ɲɛfɔ an ye a ye baara kɛ maa mun na kulu dɔw na kuma k'a sɔrɔ kuma ma d'ale ye ale tɛna kuma kan o sira dɔ ni waati na u b'an bolo yan o sira dɔ nana ka ni yɛrɛ ɲɛfɔ mama komo ye baara minnu k'ale a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. n nana barika da la bi ni bɔra ni y'a ye n'a ni bari ye kɔni a ɲaga de n'o tɛ n'a ma ɲa ne bɛna ni bari ye morikɛ mali bɛɛ ne ma ni ɲɔgɔn ko morikɛ ye fɔlɔ mali bɛɛ n t'a f'i kɔfɛ dɛ n b'a f'i ɲɛna wa ni n bɔra n b'a fɔ kɔfɛ n k'a dɔn k'a ɲini k'a dɔn boso mori ne ni mori bɛɛ jɛna ne ni boso mori ma jɛ fɔlɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n m'a f'i ye n ko boso mori min nege kun yeli kun bɛ na o bɛ fɔ Côte d'Ivoire fɔ Bassam n ko n t'i ye sɔrɔ paase tɛ n bolo n tɛ taa ye boso mori ni ma deli ka ɲuman ye fɔlɔ kabini ne yɛrɛ min nana ne y'a de tiɲɛ bɛ yan ne bolo yan ne mago ɲalen ne mana barika da la ne bɛ kɛ fitiriwale sa ɲuman dogoba ye zo de ye ne nana don fɔlɔ min na an ma jɛ jeliya kan dɛ n mago